الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سليمان كولبالي ني بكري كوتي كنا يفو تشيك فيفو donc ni ne afala fo kana fefo non c'est-à-dire ni nyemo ya fo nti fen voilà sona mi fen fo de fitini tala o ale de kota ko na aba fo eti fen fo ay mi fen fo de eni ma fo anyana ay fitini tala de abora de wo abora de sino fitini tala la dable masasido abana ha kulubali masashi ko bi jogodi kulubali mafa dunso mafa o mani de kam mafa adu abde kuma na korodo allah akbar ay bok mo wala ye ko fe awa seli jara alhamdulillah abli ami yalla fuka barkada san yelemana tabarakallah kanto nina kanto kenema la abli odi nafa kun ga bon kosobe aywa ma fo sankura here ala ka di ambela jelema amin ya rabbi sankura ala ka ke malika sai amin ya rabbi sankura ala ka ke lakana sai amin sankura abli ala ka ke kenaya sai amin sankura ala ka to mu baloko o mu ka grable ala ka to kan noya amin ya rabbi sankura abli ama fo jamana be la alamu konna la ala ka bɔ a kɔnɔ amin sankura mamunu bala kan lamɛ ala kana kuludimi bila la amin sankura mamunu bala kan filɛ fana bɔlɔlɔ sanfɛ ala kana ɲɛdimi bila la amin sankura abla ala kana dadimi bila an yɛrɛ la amin ya rabbi ala ka mɛn ka baro in kɛ amin sankura abla an bɛ yafa deli auditeur fɛ kuma dɔ an bɛ kuma dɔ fɔ a ka fari nka kuma n'a fɔ waati dɔ n'a fɔ cogo dɔ abla o fana y'an ka baara ye koyi sigato la o k'a faamu donc an ka compteur bila zéro la an ka segin k'a daminɛ kura ye tubarikalla voilà Suleiman Koulibaly abla an dan jite num kamara ko iko ala ne ko ala ko munanti be an bi bɛɛ o peut-être que n'a ma ɲɛfɔ ka ɲɛ dɔrɔn o de bɛ kɛ problème ye sinon kɔni ala kɔni kelen n'o fila tɛ ko diinɛ bɛ se ka kɛ caman ye mais ala kɔni ye kelen ala kɔni ye kelen diinɛ kɔni ka ca a ka ca voilà Suleiman Koulibaly abla musokɔrɔba dɔ ko ne ma ko fiɲɛ min bi kɔlɔn ta a tɛ dɛsɛ kɔlɔngalan na mais kolokala ka gili kolo ye o kolon ka gili kolongala ye fiɲɛ min kɔni b'o ta abla agari kote ko fiɲɛ min bi kɔlɔn ta ko a tɛ dɛsɛ kɔlɔngalan na ayi a tɛ dɛsɛ o la bilen a tɛ dɛsɛ o la a tɛ dɛsɛ o la dɛ fa tɛ sakana fa tɛ sakana yɔrɔ cogo di a musokɔrɔba miirila yɔrɔ jan a b'a ka mun de fɔ c'est à dire abla ko o b'a fɔ cogo min na a bamanankan a bɛ ka échapper n bɛ k'a ɲini de abla a fɔ kɛnɛ a taara a ma se ka na a ye kuma ye a ma se ka na de ayiwa o tɛ baasi ye d'accord dɔw yɛrɛ fana ko ne ma cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko yiri jalan bitɔ a bɛ se ka yiri kɛnɛ bi a nɔfɛ bila i ka fari sankura in na dɛ k'o fɔ a y'i ka fari cogo di i ye i ka fari yiri jalan bitɔ ale bɛ se ka yiri kɛnɛ bi a nɔfɛ a bɛ yiri kɛnɛ bi a nɔfɛ a bamanankan don Allahu akbar bamanankan don a bila i y'a faamu n y'a faamu ko bɛ cogo di a bɛ yan a bila ko denjugu a bɛ dɔgɔya se masa ma denjugu ni den kɛra denjugu ye a bɛ dɔgɔya se masaya ma b'a fɔ jɔn don u t'a fɔ jɔn karisa don karisa den don u t'a fɔ n'i ye jɔn ye de b'a fɔ n'i ye jɔn den de ye karisa den don ko karisa den don a b'a fɔ a banna a to yen a to yen a ka taa a to n'a kungo ka taa ko a fa yɛrɛ ni ɲɔgɔn caman kɛ ko n'i ye denjugu sɔrɔ dɔrɔn a bɛ dɔgɔya s'i ma abla bon a fila bɛɛ de koyi sansi fila don n'i ye den ɲuman sɔrɔ a bɛ tɔgɔ ɲuman fana las'i ma ne i bɛ den ko dɔn ko nin ye jɔn ye ko karisa den don a y'a to yen nin kɔni a kɛra a fa yɛrɛ o don a bɛ kɛ ten i y'a faamu de o bɛ ten abla b'a f'i yɛrɛ bamanankan ma nɔgɔn a ma nɔgɔn kalo fɔ ne nin ye kɔrɔfɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ ayiwa n'i ko ten bamanankan ma nɔgɔn tubarikala n'i ko ten ayiwa bisimila saha an bɛ dɔn jumɛn na bi abla bi tɛ tarata ye i ko ten ne ko ten o tɛ yan ayiwa i ko ten dɛ a tarata dɔ de abla janvier kalo tile 3 naamu san 2023 o tɛ o don
parce que kunu ma baara kɛ quoi avec mani côté donc kana fɔ bi ye tɛnɛ quoi ayi kunu kun ye tɛnɛ o ma baara o voilà c'était le 2 janvier voilà chômé payé aujourd'hui c'est le 3 janvier o don ayiwa tubaarikala an bɛ se ka baara daminɛ diɲɛ ka teli dɛ Ablaye wa san kura fo an bɛ tile saba la a ye tile saba sɔrɔ a la a mɛnna Allahu akbar o tile saba yɛrɛ fana Ablaye a daminɛ n'a mɛnna dɛ a mɛnna heure 9 an bɛ ɲini k'o sɔrɔ a la ka ban Allahu akbar ayiwa gafe bɛ yan gafe caman b'o bi de o tɛ yan caman ma bɔ o san laban ninnu na Ablaye kow ka ca kosɛbɛ kow ka ca dɔw bɛ vacances la dɔw bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la nka mini minnu sɔrɔla dɔw b'a daminɛ bi voilà ayiwa l'indépendant kɔni bɛ yen indépendant bɛ yen Ablaye ale ko di ale ko mun bɛ tali kɛ PMI Mali olu b'a la ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samakɔ n'o ye Mande kɔnɔna la logement 100 logement minnu donc a bɛ n'a fɔ logement sociaux minnu ye F4 ani F3 n'a ye a sɔngɔ bɛɛ lajɛlen kan ka bɛn CFA wari miliyari 2 miliyɔn 525 ma wala k'o jɔ ka bɛn ni san 1 jate ye ka se k'o di u yɛrɛ ka baarakɛlaw ma u ka baarakɛlaw ma o ye hɛrɛ o ye hɛrɛ i fana i tɛ fɛɛrɛ kɛ ayiwa d'accord y'o mɛn fɛɛrɛ kɛ Ablaye ko b'a la k'o jɔ o bɔlen kɔfɛ Ablaye Ivoirien ka finitigilaka 46 minnu minɛnen don min ye Mali kɔnɔ yan ni 49 ni 3 kun labila la an ka jamanakuntigi fɛ n'o ye Kolonel Asimi Goyita ye Ablaye 46 in kun bɛ Ablaye olu kɔni an b'a f'i ye san 20 kaso Ablaye u dir'olu ma olu ka kiiri o kɔfɛ nka 3 kɔni b'u la Ablaye k'olu kɔni k'u b'u si kɛ kaso la olu tɛ si kaso contumace olu t'aw ye muso 3 mun bila la ko u y'u wele kiiriwuma na donc o de ye contumace ye kiiri kɛr'u kɔfɛ an ka to yen sa Ablaye ko nin makofɔlen ninnu filɛ nin ye n'o ye Ivoirien sɔrɔdasi ninnu ye Ablaye ko nin waati kɔni kɔnɔna la ko san 2022 décembre kalo tile 31 Ablaye ko an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa kun kɔrɔ n'o ye Kolonel Asimi Goyita ye walasa ka se ka ale kɔnɔ cogoya minnu na le 31 décembre a kɔnɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko nin finitigila k'a fɔ kofɔlen ninnu k'a kun bɛ n'o grâce k'a fɔ ko yafa kɛr'u ma k'u bila nka bila k'a ma kɛ o cogoya la dɛ non Asimi tɛ kankari da fɛ k'a ma kɛ o cogoya la comme ko Nazaro CEDEAO ko avant le 31 ale bɛ taa kɛ rythme de la a bɛ taa n'a ye dɔɔnin dɔɔnin parce que n'a y'a bila mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ a siranna k'a siranna a bilali ko tɛ ko u kirilen kɔfɛ kiiri kɔni kɔ k'u gracier a b'u bila o mais a b'a to fo u ka délai mun ta n'a yɛrɛ ta da délai a b'u bila n'a sago sera waati voilà y'a faamu Ablaye sankura o foliw la n'o ye sanbɛ foli ye mun ye Alu Bubakar Diallo i b'a dɔn kɔni ne b'o dɔn Ablaye ko ko an k'an jija k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka bɛn k'a ko kun cɛ ten sa ko sinon ko dɔ kɛra dɛ Wasoleur ani ADP Maliba ADP Maliba n b'o dɔn Fédération Malienne de basket sanfɛ celu tɛ mun ye maître Jean-Claude Sidibé ale sigilen kɔfɛ juma don Ablaye maa bɛ yen ani maa minnu tun bɛ président sigi la k'olu ɲini président sigi ɲini Ablaye olu kɔni ko k'a sigira sigi cogo min na k'a ma sigi cogo ɲuman na a dabɔra tuguni a daminɛna dɛ donc u bɛna ballon tan ta ayiwa a ko filɛ nin ye ayiwa mun ye droit de réponse ye ambassadeur d'Algérie mun bɛ Mali la Ablaye ale kɔni Ibrahima Traoré a y'u jaabi ayiwa Ablaye ko nin ye bataki ye mun bɔra min ye kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Somapresse Sarr ko o n'u ka équipe bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni indépendant sankura hɛrɛ ko Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma amin k'u bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ani minnu bɛ kɔfɛ u bɛ maliyɛn k'u bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn tubarikala l'indicateur de renouveau ale ye mun sɛbɛn Ablaye indicateur de nouveau ale ye mun sɛbɛn a ko min ye jɛkulu sigilen bɛ n'o kun b'a wele ko mouvement Ambiko Ambiko ne a ɲɛmaa ye mun ye Batulu Ɲani ye Ablaye ko Batulu Ɲani yɛrɛ ko a sera Kayi koyi ko a taara turu cɛ Kayi o tugura kɔ Ablaye maa caman tugura kɔ ka taa yen nɔ Ablaye Modibo Sidibé Fara ka wuli a wulilen don wa a wulilen don Ablaye ko ɲɛtaga a bɛ weleli kɛ o la ale ni ɲɛda kura san kura ko Ala k'o hɛrɛ di bɛɛ ma o y'a ka dɔɔni fara ka yɛlɛn kan laɲiniw ye o tɛ i b'a fɔ a ka dɔɔni fara ka yɛlɛn kan
a ka dɔɔni fara ka yelen kan d'accord a bɛna dɔɔni fara ka bila mun bɛ tali kɛ Ivoire ka finitila ka 46 a bila an b'a fɔ mercenaire ninnu k'u ka ko bɛ Asimi bolo sisan a siga t'o la a b'a tigi bolo k'a ko bɛ a bɛɛ la a b'a tigi bolo sisan k'a b'a Asimi bolo dɛ siga si t'o la a b'a tigi bolo a y'o kɔni ale de ɲɛmaa ye a banna ne ko nɛgɛtigi yɔrɔ ye fanda de siga foyi t'o la n'i panna kotigi ko i bɛ pan siɲɛ 2 siɲɛ 2 bamananw ko ten o tɛ wa o don ni kuma na faamaw ɲɛ i bɛ segin kuma kan leçon faso ka fasiri ale ko di ko président Assimi Goïta ale kɔni ye foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sankura hukumu kɔnɔna la a bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen wele a bila ko an ka cɛsiri kosɛbɛ walasa jamana bɛ lahala minnu kɔnɔna la ka se ka bɔ o kɔnɔna la ko bɛɛ k'i jeni yɔrɔnin fin bɛɛ k'i jɔyɔrɔnin i jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na a bila i ka baara kɛ ka taa o kadira kɔnɔna la a bila k'a bɛ bɛɛ lajɛlen wele ko Mali kura ko ni Mali kura tɛ jɔ maliyɛnw yɛrɛ kɔ Mali kura k'a tɛ jɔ baara kɔ Mali kura k'a tɛ jɔ sɛgɛn ani wɔsi kɔ Mali kura k'a tɛ jɔ an si kɔ ko n'a jɔra fana a bila k'a bɛ jɔ an bɛɛ lajɛlen de n'i bɛ i jɔyɔrɔ dɔn n'i bɛ i jɔyɔrɔ fa san lafiya a banna a bila an ka gouvernement ɲɛmaaba n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga k'a bɛ taama la ale tun bɛ taama la mun ye Brésil min an b'a fɔ mun ye u ka ministre ka investiture tun bɛ ale ka sigili baara kun ka président Lula n'o ye président Luna ye o siratigɛ kɔnɔna la an b'a fɔ min ye an ka premier ministre ale kɔni profite o la bila ko ka u bolonɔ bila sɛbɛn dɔw la yen an k'a ma ko coopération bilatérale Mali ale ni Brésil ni ɲɔgɔn cɛ walasa an fana ka se ka nafalan dɔ sɔrɔ Brésil fana bolo tubaarikala jago kun ye tɔnɔ ye a jago kun ye tɔnɔ ye a bila bamananw ko ten a bila farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la n y'a fɔ min ye maître Jean-Claude Sidibe ko nin waati in kɔni kɔnɔna la ko basikɛti bɛ dingɛ min kɔnɔ ko maa tɛ yen mun bɛ se ka bɔ a kɔnɔ n'ale tɛ ko kama ko ale sigili k'a fisayara kosɛbɛ min ye basikɛtibo la ale hukumu kɔnɔna la nin waati in na ko ka kɛnɛ ka fɔ ko gɛlɛya caman tun bɛ min ye Mali basikɛti ale kɔnɔna la a ka cɛsiri k'a ka cɛsiri kosɛbɛ championnat d'Afrique des Nations CHAN n'a baaraw kan ka kɛ Algérie an b'a kɛnɛ kan Mali bɛna ye jɛkulu sabanan yɛrɛ kɔnɔna la jɛkulu min kɔnɔ Mali ni Angola ale ni Mauritanie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Angola Mauritanie an kan ka se ka tɛmɛ Mali ka bɔko fɔlɔ o bɛna kɛ Angola ɲɛkɔrɔ janvier kalo tile 16 Mali ka bɔko filanan o bɛ kɛ Mauritanie ɲɛkɔrɔ janvier kalo tile 24 a bila jɛkulu kɔnɔ jamana 3 de bɛ yen jamana 3 in na jamana 1 de bɛ qualifié ka taa tour suivant na o siratigɛ la dege karamɔgɔ bi n'o ye Nuhum Diané ale ye bolo bɔ dolantan 26 ma a bɛna taa n'olu de mun ye kɛnɛ sanfɛ nka mun ye kafu ka sariyaw la dolantan 23 a bila olu de bɛ sigi banni touche la tɔ 3 ninnu olu bɛ taa mun ye tribune na aw tɔ 3 fana mun bɛ taa tribune na jamana de bɛ jɔ n'a ye o siratigɛw la an ka jamana de bɛ jɔ n'olu ka charge bɛɛ ye o de ye pour que ka joueurs supplémentaires kɛ blessure ni fɛnw bɛ se ka kɛ équipe kɔnɔ pour que ka se k'a dafa nka an ka dolantan 3 ninnu bɛna taa fédération malienne de football olu de na jɔ n'a jɔyɔrɔ ye koyi olu n'o ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka baaraw kɛ a bila ka se ka maa ka sɛgɛn furakɛ ka maa dɔn k'a fɔ k'a ye baara dɔ kɛ ko ani fɛn dɔ ka kan o de tɛ dɔwɛrɛ ye n'o ye distinction madufin k'i lajali madufin ni bɛɛ lajɛlen ko Madu Ndiaye n b'o dɔn i b'a dɔn so boli ka d'a ye o don Gorongo a bila mun ye ale kɛra chevalier de l'ordre national ye o baaraw dira ma mun ye ministre de la jeunesse et des sports Musa Acteur ale o baaraw o sigi sen kan a bɛ bɔ barawuli ni waati in na barawuli ka yɛrɛ de y'a fɔ super coupe la handball la bila mun ye centre olympique de Lafiabugu ale ni ISAS n'o ye sɔrɔsilakaw ye olu wula k'u jɔ ni jɔnjɔnw ye a bila Roi Pelé ala ka hinɛ la ale ma sa wa ala ka dayɔrɔ suma a bila a sadu in fo kana se bi ma an bɛ kuma na yɔrɔ min k'a ka musokɔrɔba kɔni t'a kalama k'a fɔ ko k'a sara a musokɔrɔba k'a bɛ san 100 na non a bɛ san 100 na k'a t'a dɔn k'a fɔ u m'a fɔ yan a den bɛ balo la aw a tɛ balo la o kuma o ma sɔn k'a fɔ a ye ma da la n'a fɔra ye dɛ u siranna ale fana kana ta ayiwa kuma fɛ olu ye si sɔrɔ dɛ den 82 ba 100 den joli 82 82 ans e ko den 82 o ayi n ko u ye san caman sɔrɔ voilà n ko den 82 ba
100 voilà i y'a faamu de rappelé voilà san 82 san fila ale tanyana o la voilà nka ba ko 100 don ale kɔni bɛ balo la ale non ale a ye si sɔrɔ nka ko a t'a den kɔni ka saya kalama ayiwa ni ye jumɛn ni Ablaye ko a tɔgɔ danaba ye fo maa bɛ se ka dawu la Ablaye ko nin sɛbɛnni min kɛ an n'a kɔnɔ ko kɔni kalan ayiwa naamu Ablaye san 2022 décembre kalo tile 31 minisiri ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma Ablaye ale kɔni taara dumuni di nin waati in kɔnɔna la an ka dɔgɔtɔrɔsoba minnu bɛ min ye Mali kɔnɔ yan a kɛnɛ k'a fɔ maa minnu tun bɛ yen n'olu bɛ garidi la yen sufɛ ka baara ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ n'a sɔrɔ an tɔw tun bɛ fɛti la Ablaye a taara dumuni ni fɛnw d'u ma ye koyi walasa u ka se ka u yɛrɛ lafiya cogoya min na Ablaye ko 31 décembre 2022 Ablaye ko accident ko a dɔgɔyara dɛ a dɔgɔyara ko ɲinata ko a dɔgɔyara Ablaye n'an bɔra yan an bɛ taa Côte d'Ivoire 1er janvier yɔrɔ jamanakuntigiw bɛ bɔ ka discours kalan o discours kalanni n b'a fɔ 1er janvier la Ivoirien ka jamanakuntigi n'o ye Alassane Ouattara ye ale ka discours kun y'a ka rediviser RTI kan 13h Ablaye a na kɛ ka dɔn ka fɔ fili kɛra o baara la ka taa ka discours min kɛra le 6 août Ablaye o taara o de ta k'o diviser fili jugu Ablaye o siratigɛw la fana président fana ye décret bɔ yɔrɔ bɛɛ fɛn fɛn kun ye responsable ye n'o ye madame Abiba Dambélé n'ale ye directrice des journaux ye d'information monsieur Dala Diabaté n'ale ye directeur technique ye monsieur Cissé Insa n'ale ye directeur de production ye télé la Ablaye u bɛɛ gɛn u bɛ ɲɛngɛrɛ la n y'u gɛn Allahu akbar yɔrɔnin kelen ya wumi o to fili kɛ dun ayi abada an t'a fɔ abada mais o bɛ yanni ko fili kɛ ko ni fili kɔni Ablaye gɛnnen kɔfɛ ka bɔ baara la an kana fɔ abada fili kɔni banna ye ayiwa parce que a gɛnna ka bɔ yen ale ka hakili ɲuman d'a ma amina yarabi masa Solo Ablaye an dan n bɛ taa ni ye kin dɔ bɛ yan i b'a fɔ Kɛnzanbugu an kɔrɔ yan olu y'an sigiɲɔgɔn ye y'an sigiɲɔgɔn o kin ka taa 1962 ka taa 1970 ale ɲɛgo kin tɛ Bamakɔ cogo di ale ɲɛgo kin tɛ Bamakɔ n b'o fɔ ye bi a so ɲuman na a goudron na a fɛrɛ la Kɛnzanbugu an kɔrɔ yan Kɛnzanbugu an kɔrɔ yan Pati c'était le quartier des ambassades ambassade des gens sisan o waati la ambassade bɛɛ b'olu so kɔnɔ bon o so fana a bɛ yɔrɔ min na o bɛɛ ye faama kɔrɔ sikaso ye a so caman kɔni bɛ yen hali n'i y'a jɔ cogo ye i b'a dɔn k'a fɔ bilasow tɛ Kɛnzanbugu c'est le quartier des fonctionnaires qui ont fait 15 ans dans la fonction avec les Toubabs 100 15 ans donc à Dirouma 15 ans à Dirouma donc 15 voilà les fonctionnaires qui ont fait 15 ans 100 ans de Dourou Toubabou tigɛ ka yɔrɔ d'u ma donc olu fana y'a kɛ 15 ans bugu ye i y'a faamu les grands hommes politiques du PSP u bɛ kaso bɛ maintenant comme olu y'a jɔ k'a ɲa o waati na Bamako ma développé donc ambassadeur fana taara u ka so lu ye k'a kɛ ambassade ye belle cité des ambassades au Mali Arabie Saoudite ka ambassade tun bɛ Abdul Karim Singare ka so kɔnɔ Abdul Karim Singare ale tun ye médecin ye ale tun bɛ Pongé donc ale ka so o de tun ye ambassadeur ka so ye Arabie Saoudite ka ambassade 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 de Yougoslavie o bɛ Anasar Mege ka so de kɔnɔ ambassade de Roumanie o tun bɛ Assa Konate policier o ka so kɔnɔ l'ambassade de Chine Toyota Jama tun bɛ yɔrɔ min na ale tun b'o so kɔnɔ l'ambassade de Russie ale tun bɛ Barema Bokum ka so de kɔnɔ les cadres maliens Hamadou Diko Hortal impôt direction bɛ yɔrɔ min na o de tun ye Hortal ye maintenant mɔgɔ ba mun ka so bɛ o Kɛnzanbugu kelen kɔnɔ parce que Maba n'a sigilen don o quartier dolen don Sadou Maïga Yakuba Maïga Ataher Maïga Ablaye Seydou Badian Kouyaté Sala Niare Somine Dolo Tijani Faganda Filida Bositoko Abdoulaye Sori Magangile Mamadou Mbouch Mamadou Konaté Abdoulaye Sidi Boukanem pharmacie Boukanem tigi Amadou Diatigi Diara Somex Kunku Koulibaly Maman Alassane Haïdara Yaya Fofana les frères Batta n bɛ ka so b'o kɛ o yɔrɔ in na Ablaye bɛ fɛ ka fili o parce que i y'a cité k'a daminɛ ni Maïga ye i tun bɛ Kulibaliw de bila sanfɛ donc minnu bɛɛ so bɛ Kɛnzanbugu yɔrɔnin kelen na Fama Kindo non Fama Kindo Fama Kindo
Fama Kintundo. Fama Kintundo. Ya fama ça. Non, Kenzambu a bitu kabla. Ali bi Fama Kindo parce que Fama de ne boso ko. Ablay. Abilama koni. Abitu ko di. Aiwa. Alors, kaba c'est un Bamako développeur King koni ba. Non, Bamako développeur mais Kenzambu koni ablay abitu kabla koni yere jabala. Voilà. Akan mako be réforme na donde. Amako be réforme. Amako be réforme. Ambu be fo. Amafo ambu be bon ni e Bamako de. O wati ni. O de Bamako yoro nyumay. Yoro nyumay. Ngabi Bamako yoro nyumay ra yoro nyumay ablay. En temps c'est 2000 ou assez Sotiba ou bien cité là cité du mais non cité cité fana bala o ça c'est ni sanda na jibi jo kare kono da jibi jo kare kono mais daga bala so ko ni be da bana so be voilà daga bala so ko ni be mais jibi jo e ko wore ça ya glan jo na ba ko nga se katala ya libi aywa c'est ni duna na bi kamna mali fla am to kata no yoro la na bra ni samia an se katana ya da abigele kabako oni be bala godo ini jeni baraji ba ikulbali ba